bena dalu kelen daluma o ye dalu ɲɛnama le di ale le a ye ɲakɔrɔ ni ni ka nin baara di sarili ni bɔti furu ɲini ka a piliye k'a bila a kɔnɔ ka yiriju dɔ ɲini k'a ladon yiriju o kɔrɔ n'a diyara ni se ye mako dundiya mɛn ni kutububu mɛn ni mako dundiya ni ibrahima mako dun kan ninnu bɛɛ sɛbɛla i di sanumugu dɔɔni kɛ yan ka wurimugu dɔɔni kɛ yan siramaya fɛn sugu sugu si ɲɛna wurimugu di lu bɛɛ ye wuli dɔ i do bɛɛ dɔɔni kɛ yan i di sukunkuru la fugu di dɔɔni n'a ɲamaw dɔɔni ta k'olu bila yan i bɛ kɛ so min kɔnɔ so jamamadiya i di wuli bɛɛ furimugu dɔɔni kɛ yan n'a dibirilu i di wuli bɛɛ dɔɔni kɛ yan i di applier ni bana applier la sardine bɔti furu i da la o kɔnɔ k'o kɔnɔ da kura ma k'o da gosa ma k'a sɔrɔ ka yirijuba dɔ kɔrɔ la si ka ladon o lili o kɔrɔ a tɛmɛla wulu dɔ ye i di fuguri la sɛgɛ ma ka kabakuru la da la ni k'o kɛ lɔgɔfɛnw bɛ sabati diɲɛ bɛɛ di lɔgɔfɛnw ko fɔ ni ka kɛ yɔrɔ gansan dɔ yɔrɔ gansanw bɛɛ kɛ jamamadiya di diɲɛ bɛɛ di jamamadiya mɛn ko fɔ ni dun ka kɛ i la du kɔnɔ yirijuba i la du tɛ ma i y'a sɔrɔ o lili kɔrɔ a lili pivotant ta central min i y'a sɔrɔ o kɔrɔ yen ni k'o kɛ i bɛ kɔnɔda fili i la du jamako kunna o sababu la n bɔra o da in ma wura na a ye 4 ni mɔ filɛ